min kɛra kunɲɔgɔn in kɔnɔ ka kuma di jɛkuluw ma ka kuma di fasodenw ma an ka jɛ ka ɲɔgɔn bilasira bonya ni karama kɔnɔ ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleman dɔn an seginna kɛnɛ kɔnɔ kitakaw ni sɔgɔma a komini 33 karta filadugu a dugu 62 ka taa se katikaw ma aw ni sɔgɔma katikaw aw ni sɔgɔma katikaw aw ni sɔgɔma ni ne sera kati n bɛ cɛbaw fo don tɛmɛnenw na minnu ye a fɔ ko tiɲɛ na ko Mali bɛ janfa kɔnɔ ka janfa in ka fura bɔ a ɲama ka woro bɔ fura ɲama an ka bɔ tiɲɛ kalama o cɛbaw bɛ kati an bɛ aw fo aw ka cɛsiri la i n'a fɔ belebele in dalen bɛ ka lamɛn commandant Christophe Dambele mon commandant i ni sɔgɔma a bɛ kati capitaine Issa Tangara Safurulayi commandant Issa Tangara Kantura mon commandant i ni sɔgɔma Abi belebele dalen bɛ sanga in kɔnɔ lieutenant Seba Jara ko don tɛ wolodonna ko koko kuruni bɛɛ tɛ bɔgɔdisɛ birikidisɛ fɛnɛ tɛ mon lieutenant i ni sɔgɔma Abi lieutenant Cheikh Nasibi adjudant chef Fuseni Jara aw ni sɔgɔma ne ka cɛkɔrɔba bɛ lamɛnni na sanga in kɔnɔ adjudant chef à la retraite Mayan Samake n'a ka denbaya ani a Javier tɔn jɛkulu bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma direction centrale du service des armées capitaine Abdraman So ana jɛɲɔgɔnw bɛ aw ni sɔgɔma ka jigin Bamako ka tɛmɛ Kuluba Fonge fɛ Fanta Maïga tuloba na sanga in kɔnɔ madame i ni sɔgɔma gouverneur de la région de Kayes monsieur l'ex-gouverneur Mamadou Zoumana Sidibé n'a ka denbaya Kalabankɔrɔ sanga in kɔnɔ madame Sidibé Fatoumata Doumbia madame Sidibé Awa Doumbia madame Sidibé Batalo Jakite Paris aw ni sɔgɔma ka don émission faso kunkan kɛnɛ kɔnɔ k'a kɛra cogo di kunjɔn in kɔnɔ a mana kɛ cogo o cogo kuma mana kɛ cogo o cogo a tiɲɛ ka fɔ ɔ an kɔni an ko n ko tiɲɛ ka fɔ faso ka jɔ tiɲɛ ka fɔ faso marabagaw ye u ka défaut bɛ yɔrɔ minnu na a kala tile sɔrɔsu jɛkulu ne bɛ aw fo sanga in kɔnɔ aw minnu sɔnna ka ja aw muso n'aw denw kɔ Golo Masiri tabaw aw minnu jana aw furumusow kɔ ka jan aw teriw kɔ ka jan ko Bamakɔ confort n'o ye bureau ni mobiliw ye ka jan olu kɔ ka aw ni di faso ma k'aw bɛ faso la kana Golo Masiri tabaw ne bɛ aw de ma aw ni sɔgɔma a ka ca minnu bɛ k'an lamɛn sanga in kɔnɔ ɔ Dagaba wuli k'a dabɔra dɛ an dun bɛ taama kunnafoni kɔ dɔɔni ni giri kɛra yɔrɔ min an bɛ kɛnɛ kɔnɔ ni mugu ko tusuku a bɛ an na an bɛ jan n'o bɛɛ lajɛlen an bɛ se kɛnɛ kɔnɔ ka tiɲɛ ka an tɛgɛ da k'a sasa ka don n'a ye radio kɔnɔ mun de bɛ ɲɛfɔli ka kɛ fasodenw ka bɔ kunnafoni a kalama kunnafoni jumɛn a tiɲɛ an y'an sen bɔ kɔrɔ kɔnɔ an ye wele bila jɛkulu ma sɔgɔmada in na an ni minnu bɛna baro kɛ coordination des associations des déguerpis de Ɲamakɔrɔ Jalobugu ɲɛmaw bɛ an bolokɔrɔ sɔgɔmada in na an n'u bɛna baro kɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ madame Kulibali Bintu Nako ne tɔgɔ Sori Ibrahima Diallo kalandennin bɛ n da fɛ ne ba i ni sɔgɔma Nse ni sɔgɔma Sori a kɛ to ko segin ka kɛ tɔgɔ kan dɛ Kumba Kuyati mademoiselle madame Kumba Kuyati an b'a fɔ tan i ni ce ka cɛsiri la an b'i fo an ka baara in ma nɔgɔn dɛ mugu bɛ ci gazi bɛ ci bere bɛ ta an kama o n'a ta o ta an bɛ taa kunnafoni kɔ aw ye an balakaw ye an b'i fo an ye wele bila an ka jɛkuluw ma ɔ i yɛrɛ ko an ka ɲɛfɔli kɛ dɛ ko ɲininkali bɛna tɛnku ne yɛrɛ la sɔgɔmada kuma b'i bolo ne ba Sori an bɛ foli bila lamɛnjama jɛkulu bɛɛ lajɛlen ani Ɲamakɔrɔ Jalobugu mɔgɔ minnu o sanjanba in na mɔgɔ minnu sigiyɔrɔw minɛn'u la yɔrɔ ci dɔ senfɛ minnu bɔra u sigiyɔrɔw la kɔlɔlɔ sera an sigiɲɔgɔn minnu ma an balima minnu ma ani u ka association ɲɛmɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ bi faamuyali sɔrɔla kuma in kɔnɔ
ɲininkali min tɛnkun n'an bɛna baro ka kan sɔgɔmada in na o ye k'a fɔ n'i ye ɲamakɔrɔ Jalobugu ta dɔw ko zone aéroportière ni n filila kuma la ɲɛmaw bɛ n bolokɔrɔ sanga in kɔnɔ u bɛna lakile an bolokɔrɔ wagati jan tɛmɛna dɔw ka so cira k'u b'u sigiyɔrɔw la kuma caman fɔra ko caman kɛra kunɲɔgɔn in kɔnɔ o soci kelen a daminɛna an tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ an wulila ka se an y'a kanu ɲɛmaw kana u ka ɲɛfɔli kɛ an ye a kan mun de kɛra sanga in kɔnɔ Bakari Samakɛ ale b'an bolokɔrɔ ka taa se Amadou Cissé président de la coordination u bɛ an bolokɔrɔ an bɛna ɲɛfɔli kɛ min kɛlen don u ye mun sɔrɔ kɔlɔlɔ mun binna u kan u ka a ɲɛfɔ an ka se ka faamuyali sɔrɔ la yan'o cɛ u kɛlen bɛ ka jɛkulu sigi jɛkulu min n'a ka wulikajɔ barika bɔnna a mɛnna n'a bɛ f'o ma ko coordination des associations de déguerpis de Ɲamakɔrɔ Jalobugu Bakari an bɛ kuma daminɛ ale la a bɛ jɔyɔrɔ min yɛrɛ la jɛkulu in kɔnɔ a ka ɲɛfɔli kɛ coordination in kan an ka tila ka kuma di président yɛrɛ ma Bakari i Samakɛ hakɛ to i ka gɛrɛ micro la. Sori ne tɔgɔ ye Nanko Boubacar Samakɛ ne ye Ɲamakɔrɔ DKP mɔgɔw ka porte-parole ye en même temps n y'u ka jeunesse président ye n y'u ka chargé de la relation extérieure fana ye commission min bɛ baara kɛ n y'o commission président ye Ɲamakɔrɔ DKP ka o kɛ coordination ye a sɔrɔla 1995 yɔrɔ ciba min kɛra Alpha Umaru Konare ani Ibrahim Boubacar Keita fɛ tuma min na ni Ɲamakɔrɔkaw ka yɔrɔ cira ko a bɛ kɛ zone aéroportière ye donc o yɔrɔ cilen kɔfɛ maa tɔɲɔlenw de y'u tigɛ di ɲɔgɔn ma a fɔ an minnu kɛra maa tɔɲɔlenw ye a sera an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma yaasa an ka se ka kɛ jɛkuluba ye k'an ka kɛlɛ kɛ an ka se ka dusumasuma sɔrɔ a kɔnɔna na o de wolola coordination na n'u b'a fɔ ko la coordination de DKP de Ɲamakɔrɔ Jalobugu donc coordination nana nin na cogo min na. D'accord coordination bɛ sen na a bɛ san joli bɔ. Bon an bɛ bi a bɛ san 25 bɔ sinon an bɛ ka don a san 26 na kɔrɔ. O b'a yira k'a fɔ depuis yɔrɔ cira waati min o semaine yɛrɛ premier ministre ya la wagati min na yɔrɔ ci kɔfɛ aw farala ɲɔgɔn kan donc jɛkulu in bɛ sen na a bɛ san 25 bɔ. 5 bɔ bi donc an bɛ ka an ka hakɛ de ɲini. D'accord. Président Amadou Cissé i bɔra ka aw ka porte-parole n'o ye Bakari Samakɛ aw y'ale lamɛn a ko jɛkulu in bɛ sen na a bɛ san 25 bɔ kunɲɔgɔn in kɔnɔ k'aw balila nɛgɛ kaɲa 7 ka mansiw ye zone aéroportière la aw yɛrɛ kun Dakar yɔrɔ kun ye yɔrɔ min ye a kɛra cogo di. Sori ala ka bɛɛ sababa ma. Min na rabi inshallah. Adamaden ni masa ko bɛ jurubi la anw DKP anw kɔni yɛrɛ bolo an ye maliyɛn ye mais Mali autorité u t'an dɔn maliyɛn ye parce que adamadenya la min ka jugu diɲɛ na ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan o de ye soci ye i bɛ se ka mɔgɔ faga n'a ka so tora yan ka denbaya bɛ t'o kɔnɔ fo ka taa ɲɛgɛ min ye a bɔnsɔn bɛ taa kɔnɔ mais n'i ye mɔgɔ ka so ci i ma foyi t'a ye diɲɛ kɔnɔ a bɛ se ka min fɔ ko a kuma ka ca a kow ka ca mais a tiɲɛ jɔnnen tɛ sori aw ko ka kuma tiɲɛ kan ka baara kɛ tiɲɛ kan baara b'aw bolo dɛ kabi ala ye diɲɛ da maa o maa n'i ko tiɲɛ i b'i mɛn tɔrɔkɔ la dɛ jango an bɛ don min na ko bi min tiɲɛ tɛ yen so de anw y'a ɲini ala fɛ depuis yɔrɔ cira ala kana an keleku an ka don fɛn na min tɛ tiɲɛ an y'o ɲini ala fɛ
walhamdulillahi rabbil alamin ala y'o kan ye bi an bɛ se ka kuma ka wasa ka bolo kɔrɔta diɲɛ bɛɛ ni ko a kungu n'a ɲɛɲɛ sori wallahi tɛ se ka fɔ yan wa tile kelen tɛ se ka fɔ ka ban mais ni ala sɔnna an b'a la an bɛ taa o n'an bɛ taa an bɛ segin ni kungu n'a ɲɛɲɛ an b'a fɔ k'a fɛsɛfɛsɛ diɲɛ bɛɛ k'a mɛn diɲɛ bɛɛ k'a dɔn fo mɔgɔ min t'a fɛ ka tiɲɛ dɔn 95 yɔrɔ cira min y'a to yɔrɔ cira n tɛna don bɛɛ kɔnɔ dimanche don an b'o walawala minnu y'a ci n tɛ don bɛɛ kɔnɔ a cilen kɔfɛ min bɛɛ kɛra n tɛ don bɛɛ kɔnɔ n bɛna min fɔ dɔrɔn le 1er novembre 2020 nous avons reçu une note de service émanant du ministère des Domaines k'a fɔ ko an invité len don ɲɔgɔn ye dɔ la pour voir la situation de Ɲamakɔrɔ Diallobugu o de ordre du jour ye anw bɛ yen commune 6 mairie bɛ yen mairie district bɛ yen administration territoriale bɛ yen domaine bɛ yen urbanisme bɛ yen cadastre bɛ yen hygiène bɛ yen i y'a mɛn aéroport bɛ yen ANAC mɔgɔw bɛ yen o y'a sɔrɔ coup d'état ma kɛ fɔlɔ coup d'état kɛlen kɔfɛ 20 novembre ok d'accord coup d'état effectivement le 1er novembre 2020 ok a sɔrɔ coup d'état kɛra o kosɛbɛ mais ministre ma sigi o waati secrétaire général olu tun bɛ ka ministre ka baara kɛ a wagati la olu de tun ministre de président so da an ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bokari bɛ yen ne yɛrɛ bɛ yen an sigira après les salutations de bienvenue par le ministre a ye kuma fɔlɔ min fɔ a ko je voudrais demander n'a sɔrɔ aw min bɛ salle kɔnɔ qui représente l'État min da bɛ dugukolo ko dɔ jamana in kɔnɔ ni mɔgɔ b'aw bolo document officiel bɛ mɔgɔ min bolo min bɛ se ka Diallobugu aéroport ko kuma fɔ ne ɲɛna c'est ce que je voudrais d'abord. C'est que le ministre a dit. Sur les structures bêtes, quel est le document sur la mort du boulot? C'est une honte nationale. Je le dis, je répète, c'est une honte nationale. Ça ne doit pas être dans un pays sérieux. Le document officiel filé, lettre confidentielle. Ça c'est en 90, le 11 juin 90, et document Borarojme. Et le ministre des Finances a monsieur le président du gouvernement, Koulouba. Mais nous tout si ça passe. D'accord. Tantôt d'âme. Ok, bismillah. Donc, ministre Ko, comme il papier sur le Mochibolo, avec comment dit Bema, moi même bemindo, zone aéroportuaire la baie. C'est là où moi, l'aide de comment la coordination. Donc, nous kera, nya befo. Sur le cabinet démocratie nana Mali kono. On a la façade de Iran. On a démocratie iranienne. Les démocrates, on a démocratie iranienne, on a démocratie façade de Iran. Fait minga quand que démocratie ba ya bellement konduka ko de Iran. Cheni Kalo Nambara Kalo Tige Yurku Nyogon Burja ka jamana denw bila ɲɔgɔn na so aw yɛrɛ radio baarakɛlaw b'a dɔn ka jamana denw bila ɲɔgɔn na ka bɛɛ fara an ka démocratie do yira la ça c'est pas une démocratie. D'accord, an ka don an ka kuma sen kɔrɔ président. Ouais, ni y'a ye nin de fɔ parce que nin bɛɛ bɛ an ka ko in kɔnɔ quoi. An ka ko in Ɲamakɔrɔ cili yɛrɛ a cira Nambara ni Kalo ni k'a daminɛ ne ye 95 yɔrɔ cira le 20 avril 1995.
Donc salle kono document officiel sur la et kelempe de bouloumi et sera ka nyafoli kaka. D'accord, document nyambala ma di en folo ni ala sonama. On va continuer comme le président. Est-ce qu'il y a femme? Donc 95 il y a un rochi. Bon, pour ne pas aller au Bella, un ministre qui a rencontré me comme durant des cafés. D'accord. Donc ne kuma tanye yoro ko anala chumna, nyo narration que benyana. Là, ministre ko bon ko ambe mu fa on me mi fait on l'a dit on le répète en yoro tira kalon que le président de la République Alpha Marc on a rien fond ni benyana à cause je me suis rendu compte que la zone de Niamakura a été démolie sur des bases obscures à Fotane à cause je prendrai personnellement ce dossier à main Alpha de Yafa que discours d'Alpha 99 ou 98 au discours de la nation Alpha Yafo. Donc, j'ai un bayaro qui a fait tirer calot de cas. Amna discours ni kalame na la sonama. Est-ce qu'il a fait? Au Kofé, aéroport international, 750 hectares dans le dossier Fleni. Niébé, 705 hectares aéroport zone de Kanga Boué. Ah, il y a un dossier bon, mais même il y a une zone aéroportière 750 hectares. Commission de Anak ni fait un béba kono. Toutes les souris représentées au béba kono. Parce que Anya y a segna Fleni, allez Djabala be Dakar. Bon, zone aéroportière dimension dont fera kono. On t'a fait Dakar à segna là. Vous voulez un dossier sur vous voulez déjà faire norme internationale d'un aéroport c'est 750 hectares. Or nous ils ont démoli 8720 hectares. Oh, Afrako hectare ba keleni kemeni biworo ani woro di kankachi. Ba kele? Keme ani biworo woro. O de quoi? Ah, ma ekun ema ministre ngumbe kene kono yemi fo ema mede. Ne mo me. D'accord, on va continuer. Nete uluta ine to kumo ka follow. Ya famo. Donc ani ministre ka rencontre kono. Je vais dire le Ségal du ministère de domaine ka rencontre kono. Anyanga doléance befo. Allez ko bon vraiment allez koni je profite du micro pour que Kafo parce que il a eu l'initiative quand Woli quand la main bon a nyonga dogon quoi mi sera ko kai donc aya irana Kafo vraiment allez kon ka hakila mi nam bi seka so yor wore ka nyini ou kan dédommager anga taille anga zone yi ka to ministre kon aka hakila yoli ango be vraiment anya fo aka kilna parce que nimbe ba irana ka fo il est de bonne foi avec nous mais an kono tanga la nyini kono anga yo tira kalo de ka o sam muga an dura ambe worona na nyina akwa ka be ke mi ama ko yoro dalinde donc ambe anga yoro nu ka irana et puis on a demandé que 381 hectares de service technique yere ka abi bien au débat. Sur les 8000, on a demandé 381 en dessert condition. D'accord. Maintenant, avec l'arrivée de Ibeka, on a eu Yoro Dodi, les nordistes là, c'est ma mot, Yoro Doumaye, aux zones comme où il y a du abbé de l'Énobi. Enfin, on a eu la tratation avec Bouye, avec intervention bala. Donc, on dit chose, la présidence, où il y a dirigé Kata à Garlafka, donc on est Adama Sangare, où le cas de Sababouye, Kayoro et Barake. Aukala Nicolas. D'accord. Ok. Papier d'âme. D'accord. Très bien. Bakary Samake. Oui, non. Ka président amé. Alors, awula ka se présidence la ka laini ke o se ka hake soro ka chogomina donc frère sigira 5 ans femme ministre de l'administration territoriale Mohamed Agarlaf alini boko medde disiki nyama noy adamay ka fo o ka frère soro o ka laini na frère jumen soro la d'accord sur ambe foli ke tuguni alhamdulillah ni ne inga sisa mba fiye ko frère masoro la mo fiye dakuran kile kadaka anga fere min sorola nan tu ya jigi bakare ne ko frère sorola i ben fere la tunu kuna non nti la tunu mena parce que ni notification do boli adama très bien très bien d'accord et pourquoi on fere ma sorola sori notification arama ma boire mati on y arama ma kenyo kon fetti on yere bana arama la
fanga de y'an jagoya ka to Araman kɔ ne se k'o fana fɔ kuma la tant en permettre sori n'o tɛ ne bɛ se ka document in b'a expliquer maa si tɛ ɲugu yɔrɔ sɔrɔ a la an ka bakurubaw fɔ bakurubaw bɛ fɔ sugu min an taara Aguerlef fɛ yanni an ka taa Aguerlef fɛ an taara présidence la an ni Bu Ture de sigira an kumana fɛ Bu Ture i bɛ ka directeur de cabinet don ale de y'a fɔ an ye ne tɛ se Arman Sangare la mais n bɛ s'a ka tutelle la n b'aw ci Aguerlef ma n'aw taara o fɛ o bɛ Arman ciladenya a b'aw ka baara kɛ donc an taara Aguerlef fɛ ko an ka lettre sɛbɛn ka ca ma an ye lettre sɛbɛn ka ca ma a y'o lettre kelen de ta ka bordre d'envoi d'a kan ka ci ka taa di Arman Sangare ma yaasa Arman bɛ se ka anw ka papier bɔ donc o de y'a to Arman ye notification bɔ ka di an ma an ye min sɔrɔ o dɔgɔyara hali n'o y'a sɔrɔ baara kɛra anw de tɔgɔ la aw ye min sɔrɔ o bɛnna joli ma an ye min sɔrɔ o bɛnna 700 jate ma le premier temps an tilala ka kɛlɛ wuli tuguni gaziciw ni fɛnw bɔra la pour que Arman ka se ka dafa 800 na anw bolo notification min bɔra ka di anw ma mais o y'a sɔrɔ a ye 3,000 ni kɔ bɔ o 3,000 ni kɔ a y'o di maa min ma n'o ye mandataire ye o kumaniyara anw ma an m'o sɔrɔ o tɛ ka mandataire ya o ye Arman ka mandataire de ye parce que an kun y'a nommé ka kɛ mandataire a y'an janfa a ye Arman écrit officiellement ka ci ka f'a ye k'a fɔ mandataire ye anw janfa a ko hali n'a y'aw janfa a bɛ to a la maintenant min na pourquoi ne ko n ko solution ma sɔrɔ a la kumakan kolon tɛ dɛ parce que fanga y'a yira bi k'a fɔ an taara an yɛrɛ sigi ten kuloma fasaleya de kan en même temps ka fɔ information di jamanadenw ma yaasa mɔgɔw k'a dɔn an hinɛ kana don mɔgɔ la mɔgɔ kana an dɛmɛbaga yɛrɛ kana sɔrɔ an na mais ne hakili ye fɛn dogo hakili wɛrɛ de b'a ye u nana o ko yɔrɔ ma di mɔgɔ ma an nana an sigi an yɛrɛ ma ten ne bolo fanga da ye ka taa Kuluba i ni Kuluba faamaw ka sigi o don min fɔra an ye Bu Ture fɛ o ye IBK yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi Ɲamakɔrɔ cili nimisa b'a la a ka laɲini ye alhamdulilayi ka se ka Ɲamakɔrɔkaw réinstaller ko 23 o don an bɛ taa a ko 23 ans attente ko trop c'est trop vraiment aw kan ka n'aw ka dugukolo ye nin y'a sɔrɔ an ye Ali Bacili écrit o documents ci n bolo sur place mais sini conférence de presse bɛ yen an bɛ documents di mɔgɔw ma an ye décret 2 décret 95 et décret 99 min ye yɔrɔ ci ani espace min bonyara aéroport fɔra sa 750 hectares o de kan ka kɛ aéroport yɛrɛ ye zone aéroport yɛrɛ 750 hectares de o ye ASECNA ka norme internationale ye maintenant tuma min na o ɲɛdɔnna yɔrɔ cilen kɔfɛ u fɛ u seginna k'a réduit o décret b'an bolo an y'o fara ɲɔgɔn kan k'a k'an ka copie jointe ye ka lettre diligeante ka taa Mohamed Ali Bacili fɛ k'a to ministère des domaines na an ye suivi k'a la ale yɛrɛ de y'a fɔ o don fana a ko ni yɔrɔ cira jamana fɛ k'a b'a k'a mago ye jamana maa tɛ s'a la jamana de ye jamana ye dugukolo y'a ta ye mais a y'a ci kun min kama n'o ma bɔ aw ka dugukolo n'aw ka kan miiri bɛ Mohamed Ali Bacili ka kuma dɔ la yɔrɔ kelen kunna a nana a ko n ka laɲini kun ye wagati jan gɛlɛya fɛn fɛn bɛ Mali dugukolo ko la fɛrɛ ka sɔrɔ a la a sababu ka bɔ ne Mohamed Ali la mais n'a ma bɔ ne la n kɔni b'a dɔn don dɔ la fanga dɔ bɛ na a bɛ ordre don Mali dugukolo ko la o tuma ni fanga in don wa ni fanga in tɛ bisimila kuma b'i bolo ni fanga in tɛ ka d'a kan d'abord hali ni mɔgɔ taara dugukolo jɔ hali n'i ye sira ka terrain jɔ Bamakɔ Babili sanfɛ n'i ma se ka bali a jɔli la n'i ye su 2 si a kɔnɔ ni terrain kan ka ci ka bɔ Babili sanfɛ sɛbɛn dɔ kan ka taa d'i ma k'a fɔ i bɛ Babili de sanfɛ i bɛ wuli i n'a fɔ préavis o ma di anw ma fɔlɔ préavis ma di anw ma an ma sɔn a kuma na a kuma kekuyara ma f'an ye sommation ma di an ma foyi ma di jama ma ka se ka mansin ta dɔrɔn alamisa sɔgɔma a 7 heures de ne wulila ka fɔ u ye ne wele téléphone na ko mansin bɛ kɛnɛ kɔnɔ donc fanga min bɛna ordre don jamana kɔnɔ moi je pense que a tɛ kɛ nin kɛcogo in na d'accord yan'an ka pan yɔrɔ kunna Samake an y'a mɛn k'a fɔ yɔrɔ cilen kɔ IBK fɛ ka to premier ministre ya la
laɲini kɛra k'a fɔ minnu ka yɔrɔ cira ko yɔrɔ bɛ di u ma ko yɔrɔ dira u ma k'u tilara ka feere ka tila ka na i sigi yɔrɔ kelen na. Très bien ni question ye ni tuma nin posé n ko n tun bɛ bana ka d'a kan n ɲɛ mɛn ministre ka discours a ka kuma yɛrɛ la k'a fɔ ko a kɛra tan de ne b'a fɔ o kuma tɛ tiɲɛ ye hali na a ni tiɲɛ bɔlen yɛrɛ tɛ yɔrɔ min dira ɲamakɔrɔkaw ma ɲamakɔrɔ kuranin na a n'a tɔgɔ n'a jamu de bɛ fɔ ko ɲamakɔrɔ kuranin o kɔrɔ ko ɲamakɔrɔ kɔrɔlen bɛ yen mɔgɔ minnu bɔra ɲamakɔrɔ kɔrɔ la ka taa sigi yɔrɔ wɛrɛ o yɔrɔ in de welela ɲamakɔrɔ kuranin maa 1000 ani maa 5 o de lisi b'u bolo la ko olu de ɲamakɔrɔkaw ye k'u sigira o maa 1000 ni maa 5 la ɲamakɔrɔkaw minnu ka yɔrɔ cira 4712 personnes de cira ɲamakɔrɔ maa 4700 ni maa 12 o de cira ɲamakɔrɔ maintenant n'a ye mɔgɔ 1000 ni mɔgɔ 5 sigi ɲamakɔrɔ kuranin na donc o mɔgɔ 1000 ni 500 maa 1000 ni maa 5 in fana na n'i y'a lisi ɲini ministre ye secrétaire général o de lisi ɲini u bolo a ma sɔrɔ Mali bɛɛ maa si tɛ Mali dugukolo ko la ko min bɛ se ka kuma la k'o ma ɲininka a don maa min sera ka installer jamana fɛ a lisi bɛ min a ma ye a tɛ se ka ye pourquoi parce que u y'a tɔmɔ a don maa min ye surasi ye ni jalabi la maa min ye polisi ye ni jalabi la maa min bɛ yen ni mɔgɔ bɛ se ka siran a ɲɛ n'a bɛ se ka ko bɔ ko la u y'olu dama de tɔmɔ maa 1000 ni maa 5 in kɔnɔ. aw y'o sɛgɛsɛgɛli kɛ k'o jaabi sɔrɔ. o jaabi an y'o sɛgɛsɛgɛli kɛ Mali bɛɛ y'o sɛgɛsɛgɛli kɛ. o lisi o de y'a to lisi tɛ se ka ye parce que n'a vérifié la a bɛ ye k'a fɔ min bɛ k'a fɔ tiɲɛ tɛ lisi ma ye. an ye fan bɛɛ yala an y'an mêlé juge dɔ la an tɛna tɔgɔ fɔ a y'an dɛmɛ waati la pour que ka tigɛ da fɛn in kan an ye archive bɛɛ woloma k'an bila ka taa Kati ka mɔgɔw wele téléphone na ko fo ka gafe in ɲɛɲini ka dɛsɛ Mali bɛɛ a ma ye mais u b'a fɔ mɔgɔw ye ka mɔgɔw labɔ a kalama ko minnu y'u ka yɔrɔ sɔrɔ hali o yɛrɛ notification convocation dira dɔ ma maa 1000 ni maa 5 na u ma dugukolo sɔrɔ k'a fɔ i ni dugukolo ka kan i ka dugukolo bɛna yirila ɲamakɔrɔ kuranin na nka u ma sɔrɔ fɔlɔ donc n'a fɔra ko DGRP recasera ko dɔw y'u ta feere o kuma ye kuma labɛnnen de ye ka jamanadenw hakili tromper yaasa maa tɔɲɔlenw ka labila maa fɛ mɔgɔ minnu sigilen ɲɛ bɛ ko la mɔgɔ minnu bɛ ka sigi ka maa tɔɲɔlenw lajɛ n'a fɔra ko karisa sɔnna dɛ a y'a ta feere ka tila ka n'i sigi a hinɛ tɛ don mɔgɔ la dɛmɛbaga ti sɔrɔ a la n'o tɛ kuma in k'a fɔ ko tiɲɛ don wa ani tiɲɛ yɛrɛ bɔlen tɛ ɲɔgɔn fɛ ɲamakɔrɔkaw ma recaser maa 400 ni 712 la n'i ye mɔgɔ 1000 ni mɔgɔ 5 ta k'o recaser e ko bɛɛ sigira o bɛ kɛ min ɲamakɔrɔkaw filɛ kɛnɛ kan o mais seulement ministre yɛrɛ y'a fɔ ampleur ka bon directeur yɛrɛ de y'a fɔ télévision yɛrɛ de y'a fɔ radio yɛrɛ de y'a fɔ malien bɛ minɛ kɛ nin ma teliyala o b'u hakili ɲina tiɲɛ yɛrɛ ɲinini kɔ o de y'a to ministre a y'a fɔ n'a dalu t'a bolo n'i ye ministre la sigi sa k'a ka na n'a dalu ye n kalila Ala la a t'a dalu sɔrɔ a bɛna f'i ye k'ale nana sɛbɛnnen sɔrɔ anw ye dossier ye an y'a yuguba kosɛbɛ anw taara Kuluba siɲɛ 2 an ni Buhu Ture sigira siɲɛ 2 u ye service minnu bila ka na enquête kɛ fɔlɔ yanni mɔgɔw ka kariya k'u ka investissement kɛ yɔrɔ la an ma mɔgɔ si namara an ni Mali jamana ɲɛmɔgɔw de jɛra ka baara in kɛ alors n'a kɛra fɛn tiɲɛnen ye jamana de y'a denw janfa ne bɛ se k'o de fɔ pourquoi anw taara minnu yɔrɔ la n'olu ye jamana ɲɛmaaw ye olu y'an ciladenya ka taa maa minnu fɛ n'o kɛra Arama Sangare bɛ état de représenter sori anw mana e sori fɛ yen k'i ka notification signé o parce que o t'i ka domaine ye an ma taa lakɔli karamɔgɔ dɔ fɛ yen k'a ka notification signé o parce que o t'a ka domaine ye mais an taara maire de fɛ yen min lakodɔnnen dɔ jamana ni jamanadenw fɛ k'o bolonɔ de bɛ terrain dɔ kɛ mɔgɔ dɔ tɔgɔ la o maire fana n'a ye signature kɛ a bɛ jamana de engagé donc n'a an sigira n'o papier kunkurunin ye mɔgɔ man kan ka fɔ k'u sigira ni tulomagɛlɛya ye parce que maire min y'a kɛ o maire bɛ yen a kɛli de kama ni o y'a dɔn ko fɛn ɲuman tɛ a man kan tɛ ka fɛn kolon dilan ka di jamanaden ma permis bɔra yɔrɔ in na a wari taara trésor la an tun b'a fɛ ka o ɲininkali de kɛ sabula yɔrɔ cira alamisa don dɔw ko permis b'u bolo permis bɛ se k'a sɔrɔ cogo di merci papier in dun n'o ye permis o tuma man ɲi wa permis ka ɲi anw population bolo permis ka ɲi mais jamana ko a man ɲi pourtant jamana de ye Arama yira k'o de bɛ se ka bɔ
jamana de arama ira ko de ba barake arama ne ya barake ne tranga permis ta arama fe a war tra trésor lawo amata trésor lawo akon temela arama fe mais aw ye mɔgɔ min yira ne la ko n kana n jigi sɛmɛ o la o ka jamana papier dɔ di ne ma yasa n bɛ se ka kɛ fɛ dugukolo tigi ye ne tɛmɛr'o de fɛ aw ko ko c'est pas valable donc o la yan'aw kana ne kɛ maa tɔɲɔlen ka ne ka nafolo kasara pourquoi a ye min kɛ lasigiden ye o ye baara min kɛ pourquoi a t'o nɔbɔ donc o la o yɔrɔ in o faamu man di anw fɛ an ye sira bɛɛ fɛ u ye service hygiène wele ka na an ye lettre bila ka taa a document b'an bolo olu nana an ka kɛnɛ lajɛ domaine nana lajɛ cadastre nana lajɛ nin bɛɛ maa maa bɛ dugukolo ko kuma fɔ mali kɔnɔ a service da bɛɛ nana anw ka dugukolo lajɛ k'a fɔ an ye min yira u la a bɛ bɛn hectare 300 ani hectare 81 ma donc u nakun ye a lajɛ ni sɔrɔ mɔgɔ bɛ se ka sigi yan ko kɔlɔlɔ tɛ bɔ a la avion ko ta fan fɛ u ye jaabi kelen de d'an ma la u ko tiɲɛna aw bɛ se ka sigi yan ala ka hinɛ an ka président banbagatɔ la Dawuda Jara a ko u ma ko an b'a ɲini aw fɛ aw k'an dɛmɛ u ko cɛkɔrɔba anw tɛ mɔgɔ dɛmɛ ko ye anw ye jamana ka cidenw de ye an cira ka na de n'o y'a sɔrɔ yan bɛ se ka kɛ mɔgɔ sigiyɔrɔ ye walima a tɛ se ka kɛ ye tiɲɛ yɛrɛ la aw bɛ se ka sigi yan kɔlɔlɔ t'a la parce que yan dilannen don a bɛ plan kɔnɔ bi espace vert de aw bɛ se ka sigi yan o plan fana plan extrait b'an bolo aw y'o plan fana sɔrɔ o b'an bolo an y'o sɔrɔ depuis a Sakina la Dakar o b'an bolo a ko aw bɛ se ka sigi yan mais espace in bɛ bonya aw ma hectare 381 ni aw y'o bɛɛ ta kɛnɛ bɛ bonya aw ka jama ma parce que a tɛna kɛ i n'a fɔ fɔlɔ dimension min b'aw bolo sisan dimension ka dɔgɔ donc bɛɛ bɛ terrain sɔrɔ o kɔnɔna na misiriw bɛ bɔ o kɔnɔna la sugufiyɛw bɛ bɔ o kɔnɔna na donc nin sira in kɔni ye aw bɛ se ka sigi nin yɔrɔ in na o y'a sɔrɔ u bɛ ka taa yɔrɔ yɔrɔ fɔ nin si t'a la anw ye min ɲini juste 381 hectares o de b'an ka demande bɛɛ kɔnɔ ka circuler Mali kɔnɔ wa ni service bonda ninnu bɛɛ ka enquête kɔfɛ o de y'a jira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la baara in bɛ se ka kɛ mɔgɔw bɛ se ka sigi nin yɔrɔ in na jaa nin yɔrɔ in tun tɛ aéroport fɛ donc ni ninnu ye gouvernement ka ciladenw ye ko olu de bɛ yan kama olu de b'a dɔn olu de y'a kalan k'a dɔnniya b'olu la alors n'olu de ye jaabi di k'a fɔ ko ninnu bɛ se ka sigi nin yɔrɔ in na yan o tuma Adama Sangare ye papier bɔ k'a di anw ma fɔ permis taara o papier kɔnɔna na mɔgɔw ye sow jɔ ka étages jɔ ka bâtiments jɔ dɔw y'u ka bɔgɔsoniw jɔ ka yɛlɛma o kɔnɔna na État kana o ci sans préavis ka tila k'a fɔ ko olu y'u sigi tulo gɛlɛya de kama ko document t'u bolo k'u ka yɔrɔ dir'u ma mais ne bɛ n yɛrɛ ɲininka o ne bɛ se ka nkalon tigɛ moi Boubacar parce que ne tɛ foyi ye jamana kɔnɔ mais jamana ɲɛmɔgɔ jamana bolo dɛmɛli bolo fara kalifalen bɛ maa o maa la i ni nkalon tigɛ man kan. d'accord an bɛ taa président fan fɛ président alamisa tɛmɛnen an y'a ye k'a fɔ mansiw sera kɛnɛ kɔnɔ yɔrɔ dɔw cira minnu ni notification bɔra adama fɛ maaw sera ka u tɛgɛ da papier fɛrɛ ka papier mun b'a yamaruya k'a fɔ k'u bɛ se ka yɔrɔ in jɔ ɔ o kɔnɔna la e ye jɛkulu in ɲɛmaa ye maa bɛ se ka wuli ka so ci kɛ k'a sɔrɔ i ma sommation di a tigi ma décision de justice t'a tigi bolo o fana ye kabako dɔ ye dɛ mais a dun kɛra président o tuma tiɲɛ don kuma fɔra aw ye avant que an ka se cili dɔ ma wa. an kɔni fɛn ma fɔ an ye dɛ foyi ma fɔ an ye. minnu fana sigilen bɛ o yɔrɔ la minnu ka sow cira aw ma gɛrɛ u la k'u ɲininka ni papier dir'u ma. papier anw de coordination anw de bɛ kuma bɛɛ tɔgɔ la an ka bureau bɛɛ e taara ye e y'a ye ni papier bɛ taa sɔɔri mɔgɔ wɛrɛ de bolo ko papier k'an ka na bureau la anw taara ministre rencontré n ko anw taara ministre anw de taara ministre rencontré ji bɛ n'a boli sira don ou bien. ministre saba de tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ. i b'o de fɔ. fɛn min ye transport ye fɛn min ye sécurité intérieure protection civile ye fɛn min ye domaine et habitat ye ninnu maa saba tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ u ka kumakan ka fɔ maaw nana sigi kɛnɛ kan tulokun gɛlɛya la u man kan ka sigi kɛnɛ min kan maaw nana u sigi ni nin yɔrɔ in ma ci a tɛ kɛ lakana yɔrɔ ye ko zone aéroportière don i bɛ se ka mun de fɔ an ye kɛrɛnkɛrɛnyala zone aéroportière ko in kan an bɛ se ka min faamuya n'aw ka yɔrɔ n'a bɛ zone aéroportière fɛ n'a ta fɛ. sori anw ni zone aéroportière ka jan komi bɛɛ jɛ ni jɛgɛja la anw yɛrɛ kɔfɛ ka taa aéroport fan fɛ étage jɔ e ma yan misima ka yɔrɔ tɛ yan e m'o yan u ye école de la paix wa école de fɛn min jɔ yen fan fɛ o ma kɛ anw kɔfɛ olu bɛɛ tɛ yan olu bɛɛ bɛ yen olu ma kɛ problème ye anw président olu tɛ denbaya sigiyɔrɔw ye dɛ e filɛ ka yɔrɔ minnu fɔ nin ye. denbaya ko tɛ o n m'a fɔ école so don wa école mɔgɔw de tɛ kalan kɔnɔ
avion tɛ se ka bɛɛ tile fɛ comme a bɛ se ka bɛn su fɛ. Ça ce sont des arguments qui ne sont pas défendables. Ni ko mɔgɔ sigiyɔrɔ kɔni tɛ mɔgɔ de ma kan ka ye. À la rigueur peut-être avion baarakɛla n'olu jago dolu ka ye maa o t'o ye o ma kan ka ye o parce que ni avion bi bɛ a bɛ suda mɔgɔ la de ya air ko b'a la ou bien waati ko b'a la o kumaw ye kalanbaaw ko kuma don ça ne tient pas quoi an kun fin kɔni fɛnw o ti don an kunna fɛn ko n'a fɔra ko nin kana kɛ a man ɲi bɛɛ de ma a tɛ se ka ɲɛ dɔ ma ka dɛsɛ dɔ la ou bien sori an ka faama le o de dɛ service da minnu bɛ yen u bɛ baara kɛ tile fɛ fo su fɛ a fɔra ko mɔgɔ sigiyɔrɔ tɛ olu tɛ mɔgɔw de ye u bɛ min ko baarakɛyɔrɔ la u b'u ka so kɔnɔ wa k'u to baara la tile la avion tɛ se ka bɛn u ka yan ko tɛ kuma ye min mɔgɔ bɛ min fɔ. parce que aviation sariya fana y'a jira k'a fɔ zone aéroportuaire yɔrɔ dɔw bɛ se ka jɔ a da fɛ i n'a fɔ par exemple usine ninnu i n'a fɔ camion bɛ jɔyɔrɔ parking ninnu olu bɛ se ka kɛ a yɔrɔ la bon ani baarakɛyɔrɔ dɔw mais ka taa si so jɔ a yɔrɔ la ko ni o ye sariya sɔsɔ de. bon o ye avion ni o de kama. o ye zone min ye zone aéroportuaire. zone min ye zone aéroportuaire anw tɛ aéroport on n'a rien à voir avec l'aéroport. aéroport yɛrɛ plan kan anw ka yɔrɔ a ma fɔ aéroport a fɔra de ko place verte o de b'a kan. espace vert o de sɛbɛn bɔ an ka papier kan. papier u bolo plan kan. d'accord Bakary Samake. oui sori. a ka kan aw ka maaw kunnafoniya parce que min bɛ maaw da kɔnɔ. aw sigilen bɛ zone aéroportuaire de kan. oui. aw bolo aw bɛ yɔrɔ min o espace vert de. aw sera ka danfara sɔrɔ ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye hali faamaw yɛrɛ ye aw filɛ ka yɔrɔ min fɔ ko zone aéroportuaire nin tɛ zone aéroportuaire parce que document dɔ bɛ aw bolo min tɛ maa caman bolo. aw dun ma se ka ɲɛfɔli ta bala mun na. ok alhamdulilayi sori an ye ɲɛfɔli ta bala n y'o de fɔ mali faama dɔ b'i lamɛn bi a b'i bila sira dɔ kan ko nin de ye tiɲɛ sini faama dɔ bɛ na o b'a fɔ k'ale t'o sira fɛ mali faama ka gestion ne yɛrɛ Bakari m'a faamuya. tiɲɛ tɛ fila ye dɛ tiɲɛ kelen de Bakari. n bɛ na o sori ɲɛfɔli an y'a kɛ faama bɛɛ ye ka document di faama bɛɛ ma e sori min filɛ ka kuma ne bolo ye documentw d'e ma a ka ca. n ye document caman sɔrɔ. e ye journaliste de ye mais an donna bureau o bureau kɔnɔ an tɛ go fɔ n'an ma document d'i ma a tɛ yen a tɛ yen mali faama dɔw yɛrɛ tɛ document yɛrɛ kalan i b'a d'u ma dɔrɔn o b'a la tɛmɛ pour que ka se ka tiɲɛ ni nkalon bɔ dɔ ɲɔgɔn na o b'a la tɛmɛ n'o tɛ an ye explication di bɛɛ ma k'a fɔ anw bɛ yɔrɔ min anw dɔrɔn m'a fɔ dɛ enquêteurs minnu bilala ka taa enquête kɛ n'olu ka baara don an kɛlen k'a fɔ an bɛ fɛ ka sigi yan de o enquêteurs de bilala ka taa baara kɛ ni da sɔrɔ ma domaine ni urbanisme ninnu ni cadastre ninnu olu taali baara kɛ u ka service u ye note min bɔ u ma sɔn ka copie d'an ma u ma sɔn ka copie d'an ma an y'a ɲini a ka ca siɲɛ 10 ye u ma sɔn ka copie d'an ma mais olu de y'a jira k'a fɔ mɔgɔ bɛ se ka sigi yan ka d'a kan plan min filɛ yɔrɔ min bi bɛn yɔrɔ min tigɛra ka bɔ aéroport cilen na kɛnɛ cilen kɛnɛ bɛɛ cilen en 95 99 degré ye yɔrɔ min tigɛ ka bɔ a la n'i ye plan lajɛ o bi bɛn Ɲamakɔrɔ Jalobugu mɔgɔw ka yɔrɔ ma juste donc an ko an ka laɲini yɛrɛ tɛ yɔrɔ in bɛɛ a ye 381 hectares a y'o min vérifier ko mɔgɔ bɛ se ka sigi o ka di an ma mais a tɛ aéroport la u nana terme d'appellation falen ko non ko zone aéroportuaire tɛ tuguni ko emprise d'aéroportuaire mun y'a bɔ zone aéroportuaire la ka na kɛ emprise d'aéroportuaire o ye ka fɛn dɔ biri maaw hakili la toujours aéroport kasa ka y'a fɛ mais sori n bɛ kelen f'i ye bi n tɛ se ka fɛn f'i ye yan nɔ parce que n mago bɛ document min na n m'a sɔrɔ ka d'i ma mais sori n ye denmisɛnnin mais i kan ka fitinin dɔ na n bɛ tila ka document ɲini ka d'i ma fɛn wɛrɛ bɛ nin ko in jukɔrɔ a bɛ nalen fɛn wɛrɛ min b'a jukɔrɔ n'a bɛ nalen o ye janfa sira de ye ka ɲɛsin jamanadenw ma anw population anw minnu cira ka bɔ yen an b'a kalama mais an b'a dalu de ɲini fɔlɔ ka sɔrɔ ka bɔ n'a kuma ye. i tɛ jɔ i ka dalilu sɔrɔ fɔlɔ Bakari. awɔ n y'o de f'i ye. sinon nin wagati in kɔnɔ o ye bisigi in fɔlɔ dɛ. ayi bisigi tɛ. ne bɛ kɔni fɛ
e bɛ se ka kɛ bisigi parce que n bɛ ka radio de la ayi o tɛ awɔ mais kuma fɔ cogo don awɔ n y'a faamuya o n y'a faamuya i kan k'o de fɔ mais ne dalen n bɛ ka min fɔ n dalen b'a la parce que n fana n bɛ dɔ a ko kɔnɔna na mais fait dire que k'a fɔ ko u t'a kalama walima anw ma explication de d'u ma n'i y'a ye présidence b'a fɔ a ye taa kari fɛ yen c'est que a y'olu la convaincre de u ye question posé an kun ko an ye plan d'extrait in bɔ min u y'o question posé an kun u ye question wɛrɛ posé an kunna ko yali an ye degré 2 in bɔ mini u y'o question posé an kunna degré min ye 95 ni 99 ye degré min ye 95 ni 99 ye 95 degré ale ko zone aéroportière do ko mɔgɔ kana sigi 99 nana ka mun de fɔ o nana cili min kɛ o ye hectare n tɛ hectare hakɛya in dɔn bi min bɛ a kɔnɔ mais o ye hectare hakɛya dɔ de tigɛ ka bɔ a la k'a fɔ non zone aéroportière bɛ dan yɔrɔ dɔ de la d'accord donc on a o document minnu b'an bolo an y'an focaliser o document ninnu de kan ani plan d'extrait min b'a jira k'a fɔ anw ka yɔrɔ min cira nin au lieu d'aéroport a bɛ kɛ espace vert de o la kɛ a ka kɛ espace vert ye munna mɔgɔw tɛ to u nɔ la donc an y'an focaliser o kan an ye document labɛn k'olu kɛ pièce jointe ye k'a ci Mohamed Ali Bacili ma k'a to ministériya la ale de ye document ninnu lajɛ o de y'a to a y'a fɔ ni jamana ye yɔrɔ bɔsi mɔgɔ la jamana de ta ye dugukolo ye nga a kan ka kɛ min n'a ma k'o ye o tuma a kan ka segin a tigiw ma a ye taa ka commune maire fɛ a ka na an bɛ yɔrɔ o wagati la o kun ye jɔn ye o wagati la mɔgɔ min tun bɛ yen o tun ye a tɔgɔ non olu tɛ Sulemani Daɲɔn de tun bɛ yen aw sera Daɲɔn ma a ma se Daɲɔn ma en réalité a ma se Daɲɔn ma Daɲɔn de tun bɛ yen o wagati mais ani Daɲɔn ka fanga banni kun ka surun maintenant an yɛrɛ dama ye ɲɔgɔn ye an ko commune kɔnɔ bi mɔgɔ min ye maire domanial ye bi maaw sirannen b'a ɲɛ ni dugukolo dir'u ma u kana na anw ka dugukolo minɛ an na walima u kana an ka dugukolo buruja k'a fɔ k'an sɔnna ka kɛ Ɲamakɔrɔ kura ni Cɛba ta ɲɔgɔn ye k'a fɔ mɔgɔw sɔnna ka sɔrɔ mɔgɔw ma sɔn donc o de y'a to an ye Adama impliqué a la mais a kɛra an bolo ka boli saya musoman ɲɛ k'i da cɛman ma a kɛr'o ye o don Maxi saya ma si Boutouré ye o question yɛrɛ de fɔ an ye a ko ayiwa aw yɛrɛ de taara n'a ye yan fɛ mais a kun kan ka taa aw ka commune mairie de la mais ne ko aw ka jɛkulu aw ni Zerni aw bɛ cogo di parce que kibaruya tɔgɔ in bɛ ka bɔ aw ka laɲini fɛnɛ kɔnɔ i bɛ dɔw kalama o histoire la wa n bɛ dɔw kalama i bɛ se ka fɛn fɔ an ɲɛna danfara jumɛn b'aw ni Zerni cɛ aw ni Zerni tɛ kelen ye anw ma taa Zerni na Ɲamakɔrɔ ka den kelen Ɲamakɔrɔ Jalobugu maa den kelen tɛ Zerni na maa minnu ka so cira yɔrɔ fɛnɛ ma d'u ma Zerni niveau la wa yɔrɔ foyi ma di Ɲamakɔrɔ ka ma Jalobugu mɔgɔ ma Ɲamakɔrɔ 30 mètres bɔtɔ ye maa minnu ta Ɲamakɔrɔ dɔgɔtɔrɔso min jɔra Ɲamakɔrɔ suguda fɛ mɔgɔ minnu dégagera ka bɔ yen suguda kɛrɛfɛla mɔgɔw minnu dégagera ka bɔ yen ani Ɲamakɔrɔ Carrefour plutôt Jajɛbugu Ɲamakɔrɔ Jajɛbugu 10e arrondissement bi yɔrɔ min ka taa bila Aldebamakɔ fan fɛ olu de ye Jajɛbugu ye donc olu de recasera Zerni niveau olu de recasera Zerni niveau la d'accord précision faamu na d'accord merci d'accord président waati kɔni a bɛ ka gɛrɛn o n'a ta o ta laɲini kɔni bɛ aw bolokɔrɔ sabula an y'a ye k'a fɔ so caman cira hectare 1660 ani 60 o de kan ka ci ni opération senfɛ an ka lakana tigilamɔgɔw ye min fɔ ministre 3 in u ko k'u ma dabɔ foyi kama fasodenw bɛ se ka lakana cogo min na avion bɛ se k'a ka panka puruti kɛ cogo min na k'a sɔrɔ kɔlɔlɔ ma se an ma avion yɛrɛ a kana kɔlɔlɔ se maa si ma ko baara in bilalen bɛ o cadre kɔnɔ ko aw kun sigilen bɛ tulokun gɛlɛya de kama laɲini ye jumɛn ye président sori ne bɛ min fɔ fɔlɔ e ye sen caman k'an ka kɛnɛ kan tiɲɛ depuis e bɛ daminɛ ka taa an kɛnɛ kan sen kelen ye avion ye président ma avion dɛ i y'a mankan mɛn tiɲɛ tɔgɔ Mahamadu i y'a mankan mɛn n ma mankan mɛn m'a ye non an kɔni an ni avion tɛ foyi la n ye min fɔ fɔlɔ la don depuis 95 an bɛ janfa de kɔnɔ hali sisan o janfa de bɛ kɛ continue cɛ kelen t'a la walahi summa walahi cɛ kelen t'a la u b'u kɛ u na sago de kɔnɔ ne kɔni ne bɛ min fɔ dɔrɔn adamaden n'i bilala ko ko la diɲɛ na n'i b'a kɛ a ɲɛɲini k'a dɔn fɔlɔ i k'a kɛ wa sabu o de la dɛ
mbula la ñi ñam woy ciando ñam wo ka baraka law bete ke ko bi ñam wore de way bi ta baraka ro chamana mo chamate ñam wo ka kula de ñi boro le jugu fana be mais ni mi ko ko na dir ma ni jamana kudo kana tlongo la de ni ma ñe ba ke ika kise mele ika so ka ke hal na ma jia do we shini kan o baraka ho ye min ke ichi ande mais ni ya ke doro a fore ñetti doro ba ke be fili jama so la d'accord Bakary ambe kuma di ima ka kunceni président ye okay. Yoro cin koni be ka continuer depuis alamsado fo kana bila kunu na yoro ci be ka continuer aw ka layini ye jumɛn bon an ka layini tɛ foyi ye an ka yɔrɔ ka segin a ma an ka yɔrɔ ka segin a ma et puis k'an ka cɛkɔrɔbaw k'a ɲini u fɛ u ka sabali u k'a bila lajarabi minɛn kɔnɔ an tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ liti continuer wa DGRP ka hakɛ ni jamana ɲɛmaaw mago bɛ jamana lafiya la u k'a lajɛ ka fantanw ka hakɛ labato k'a d'u ma ni jamana ɲɛmaaw m'a lajɛ dɔɔni ka fasodenw ninnu tɔɔrɔli dabila u bɛ fɛn fɛn jigiya ko bɛ jamana in ɲɛ suma a tɛ suma u k'a lajɛ yaasa anw minnu ye jamanadenw ye an ka hakɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min kuma min bɛ bɔlɔn fɛ ka yaala ko DGRP ka hakɛ d'u ma u k'u nɛn don a la k'a walawala hakɛ ma di dɛ DGRP ka hakɛ ma di wa anw ka laɲini ye min ye DGRP ka hakɛ ka di wa an t'a liti dabila dɛ an bɛ continuer an lamɛnna o an bɛ continuer an ma lamɛn o an bɛ continuer mais n'an lamɛnna jamana fɛ o de k'an ka laɲini ye wa ka sara Ala la inshallah suma inshallah DGRP ka hakɛ bɛ sɔrɔ parce que an b'a tiɲɛ dɔn document 90 filɛ i tɛ nin sɔrɔ gouvernement i b'a sɔrɔ maa min bolo a ka dɔgɔ dɛ nin document n bɛ tila k'a labɛn k'a d'i ma sori i bɛ tila k'a kala kala document confidentiel ne tout est commencé d'ici en 90 k'a sɔrɔ Musa ma minɛ d'accord donc document minnu bɛ an bolo an ɲɛ bɛ tiɲɛ dɔ la la ani olu bɛ ka tiɲɛ min fɔ jamanadenw ye bi an ɲɛ bɛ différence ba de l'u ni ɲɔgɔn cɛ c'est pour cela faamuyali ka gɛlɛn an bolo d'accord donc an bɛ laɲini kɛ u k'an bila an ka hakɛ minɛn kɔnɔ ok président wagati kɔni sera an tɔ ye miniti kelen inshallah mun bɛ se ka sɔrɔ e fɛ dakurunya kelen fila ɲɔgɔnna la ka kɛ kuma kuncɛ kuma nin bon ala k'an bɛɛ sababa amin rabi inshallah sori ne bɛ min fɔ depuis yɔrɔ cɛla 95 fo sisan kɛnɛ an m'an bila miniti kelen i ta o ta an bɛ yen su tɛ tile tɛ ala ye seere maa o maa bɛ taa kɛnɛ kɛ bɛɛ ye seere don o don an bɛ seli fana seli an bɛ lasari seli an bɛ safo seli an bɛ jɛnsɛn e yɛrɛ taara an kɛnɛ kan y'a ye o don kana bi an ma deli ka violation kelen kɛ k'a fɔ ko anw y'a dabɔ kama ka faso nɛni ka burija ou bien force de l'ordre nɛni an ma deli ka président welewelekan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin i ka coordination maaw ma sabula maaw dusu bɔlen bɛ kosɛbɛ a kɛra i ɲɛna kunna welewelekan ye jumɛn ye welewelekan min ye awɔ ko wagati kɔni sera an k'a to ala bolo u ka tugu ala kɔ u ka tugu an ko komi an tun bɛ u ka tugu sariya fana an ka ni kɛlɛ in tiɲɛ don u b'a fɔ mɔgɔw tɛ tiɲɛ kɛlɛ tɛ tiɲɛ o tɛ tiɲɛ dɛ o tɛ an ta ye dɛ an kɔni an b'a ta tiɲɛ n'an y'a bila an denw b'a ta n'ala sɔn fo an ka tiɲɛ sɔrɔ merci beaucoup merci lamɛntirɛjɛkulu nin bɛ dansigi an ka bi maaw ka maa welelew ka kuma la coordination des associations de DGRP de Ɲamakɔrɔ Jalobugu olu de tun bɛ an bolokɔrɔ Bakary Samake porte-parole ka taa se président Amadou Cissé olu de tun bɛ an bolokɔrɔ sanga in kɔnɔ ka ɲɛfɔli kɛ kɛwale min taara ka ɲɛsin u ka yɔrɔ ma sanga in kɔnɔ jamana marabagaw fɛ minisiri 3 u tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ alamisa don yɔrɔ ci kɔni a daminɛna k'a fɔ ko hectare 1660 o de bɛna ci ni opération in senfɛ wulikajɔ fana barika bonyalen bɛ ni association coordination mɔgɔw fana fɛ u ka hakɛ laɲini na madame Kulibali Bintu Napo ale tɛgɛ tun bɛ nɛgɛ la ne tɔgɔ Sori Burama Jalo kalandeni tun bɛ yan mademoiselle madame Kumba Kuyate an ka musokɔrɔba bɛ lamɛnni na Fatumata Konare an b'a fɔ Moribabugu ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw walima dɔn Sori Ibrahima Jalo aw tulo garijɛgɛ kɛra min na wagati sanga in kɔnɔ o de ko ye nin ye Mayanbugukaw Labas Jirena ka denbaya ka taa se an ka musokɔrɔba ma madame Dumbiya Asan Kulubali u tulo bɛ na DG des douanes du Mali Mami Dukarana ka jama an b'u bɛɛ lajɛlen fo Kati commandant Fode Kone an b'a fɔ Kati ka bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma général de corps d'armée belebele dalen bɛ sanga in kɔnɔ base la Amadu Aya Sanogo bɛ lamɛnni
na k'a fo ana ka denbaya ka o bɛɛ lajɛlen fo ka walema dɔn président wagati kɔni sera wagati sera ni ala sɔnna ma ko an ka ɲɔgɔn sɔrɔ infɛla la o kɔni facture ko ye an bɛ tila k'o kunnafoni tɔ d'a ma o tulo kan ni ala sɔnna ma k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka walema dɔn an bɛ tila ka communiqué sɛbɛn ka di Isa Kaba ma a bɛna kala ni ala sɔnna ma k'an bɛ sɔnni merci bien